Bamako ana lamini na bolomada dugu Mali kono Mali ko kan journaliste se do ambe bele jele fo ningo walinyman do marhabu shele ni dana ngoshira abi jamana kunafoni de mana odo biyen dene do aku damene journaliste de ka do wuli ka joni chesiri jamana de bele jele bi so ita damafa awo journaliste de ka do min galifale do onma anga kunafoni di odo kunafoni nyuma asenzeni nga fo lamebo ka fengile vamu kunafoni na be bo onda journaliste do amba ye madila anjuru ka kunafoni sebelinde yanga kunafoni nyininde journaliste de ka don sebenfura dabadi karamogo olu be wuli ka joni chesiri minge ambo de lakali no fam yara bara binye so madaina minye aywa mamutu suruniye mamutu ale ba anger digela ni mamutu ye yamoria di mamutu nyama bori lawo ben bela jaji de bido e ka bokolo joni nga bokono bugu bala jibi do nga bo ni jibi nyenga reporter u blakata ngu kata reportage ke dabaka kare la jido ni kaso jamais ngono bitaw kata ni kuluye kata ni moto kata kulu o tise ka ke o be ke tugodi pas question ne nyama de bore la abada i kaso mi me kodula o chitodo mi me bugu bala jibi do ye gela o ma na fura anga yele nywa na anga to chugula net na feve e ka sugula Itata basabugu nini ndado etala ngo ibita basabugu ami clear anga to so reble ka jemimbe je kene bugu bade be ibita sigero nyini no kumi fenye etna baba koya mamdu jeka pip kaka firfon la kodo daba tungara donc li talama denjuye don sanu ni seramanga sanu dombaliti sanu ni seradon bon venya donga dote Kashi dabla Allah ngiga kashi nindo segu odo nindo asoro bito ba telefla flila daga gunga woriyo nadmati membiele la segu kunga digoy nge nga abilema de kadi Amadou kufa ko ni segu to ada segu goyara joni Amadou kufa batra dedo nam daba tungara ni kote mami ve nyete maloma abada sigatola foli ni tanuni sarajandama sananga damne ambita ni dangoroba ga yamaruya ye joni ngoroke joni mbadi ngoroke oye flya korake ka chawo imana mi wodo mo de ngoroke kelembe no korake do be ikado oye jama noire Adama Traoré voilà ayi wa sɔrɔ bitan nguno do la no te kunu ibaraka so wele jawara la yawo sonwa o fana ngoroke ayi dugodi itenga chango yi nam o ma jama noir ana folni tan ni dama sirajanda ma ka damne na ka yamaru yayi mbala choko bedi Jean Sedou ne be mbolo bugaka do ni woni sebe mi nu kama le soir de Bamako o Bamako wula Jean Sedou ka do fin de bois fena kwa dati don bara e ka don ale de kele kundigi ye kele bulu fara mi no ye bamanje wale min bi ni be malika kele bulu fara mi nu kama ko katiba masina asara Jean Sedou ka don anga sorasukulu ka muguti anu ka wulika jo aywa sanvela la Jean Sedou ka do akwani ngara sababu ye segu fanvela ina katiba di masina e ka do ka ni nyema ban mi nye bara bay bara badone do aywa akadalu ni feraw la Jean Sedou bara bay yere e ka do chegwelen bakundo sabula abobulu fara mi na before ale de kunya Amadou Kufa ka chegelen bay nga ni ma mi nye kunafonu ta ku lajɛ Jean Sedou ka don abo kunafonu nunu bi sogi nyefe Amadou Kufa yɛrɛ mi no ye kɛlɛbolo ɲɛma baye ale yɛrɛ tununen bɛ abi waati janbɔ ni hakili b'a la kabini tubabuw ka kɛlɛbolo tun bɛ yan sɛbɛnnikɛla y'a jira k'a fɔ tasuma kun wulila la sabula u ye mugu jig'a kan o kɔfɛ dɔw kɔni kun y'a jira tuguni k'a fɔ Amadou Kufa a ye ba tigɛ moti yanfan in fɛ togoda dɔw bɛ ka t'i kalifa o yɔrɔw la a jogini nka min kɔni jɛlen don min ye awa baaraba ye o ka faali kɔni maa tɛ se k'a fɔ ko nkalon don sabula ayiwa minnu yɛrɛyara ma ani kunnafoni jɔnjɔ sɔrɔla a kɛrɛfɛmaa minnu na olu kɔni y'o sɛbɛntiya sabula ja yɛrɛ ani su yɛrɛ bɔlen don ni k'a jira bɛɛ lajɛlen na Jean Sedou
nin b'a jira k'a fɔ an ka sɔrɔdasiw u ka ɲɛta u kelen bɛ ka faamuyali kura sɔrɔ i k'a dɔn kɛlɛ in na monter en puissance i k'a dɔn u bara k'u bɔsɔ u bara k'u bɔ ɲɔgɔn na kelen kelen ɲɛmaaba ni nin ye tiɲɛ ye min ye Amadu Kufa ka taa fara o ka faali fana kan n'o bi waati janbɔ Jɔni Sedu maa bɛ se k'a fɔ awa n'i ye sa kunkolo tigɛ a tɔ kɛra juruden ye o ye tiɲɛ min kɔni ye Amadu Kufa ka faali ye tubabukulu minnu n'olu kɔni y'a fɔ olu kɔni kun y'a sɛbɛntiya nka waati kɛra Jɔni Sedu k'a dɔn tuma min Sumɛlɛ Sise bi bolo la Ala ka hinɛ y'a dɔn ale ni ayiwa Bamanji minnu kun minɛna n'u bɛ kaso la u falenna de o falen senfɛ i k'a dɔn ja dɔw yera i bɛ Amadu Kufa ni i y'a da agali i k'a dɔn u ye ɲɔgɔn gɛrɛfɛ dɔw kɔni ko jakɔrɔw don nka min kɔni y'o hakilina in fana ye Jɔni Sedu min kɔni jɛlen don ni o kɔni b'i ye n'o bi faamu min ye Bamanjuw ka nin kulu in ye i k'a dɔn awa tɔ t'u la bilen sabula n'i ye saheli kunkolo jamana in da i b'a ye k'a fɔ ninnu ye tiɲɛni caman kɛ ka maanifin bɔ i dabolo kan dugu misɛnnin ni dugu kumaba ka bɛɛ lajɛlen siran nka sɔrɔdasikuruw kɔni ye labɛn minnu kɛ kɔsa in na n'o ye sankisɛ bɛ bɔ sanfɛ ka jigi Jɔni Sedu k'a dɔn ko nin de y'u kamana yɛrɛ gwa minɛcogo t'o la baraba kɔni dora o dɔ de la Segu Lamini na sɛbɛnnikɛla ko min ye Amadu Kufa yarɔ a yɛrɛ ta kun ye waajuli in de ye waajuli jugu don sabula silamɛya kɔda Jɔni Sedu k'a dɔn an ka jamana yɛrɛ dakolondi k'a filenkolondi ni k'a yɛlɛma k'a kɛ silamɛ jamana ye o tɛ silamɛ ɲuman ye nka kɛcogoya kɔni bɛɛ lajɛlen bɛnn'a kan o tɛ silamɛ ɲuman ye sɛbɛnnikɛla ko baraba faali min filɛ nin ye ni a ko kɔni sɛbɛntiyara Jɔni Sedu k'a dɔn a bɛ kɛ sababu ɲumanba de an ka sɔrɔdasikuruw bolo i k'a dɔn Bamanje wale ni ka se k'a daga bɔ jamana in da la nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ Soir de Bamako kɔnɔ Bamako la daba tungara ko ti bɔ dugu la gansan min tɛgɛ don ka bɔ ni sɛbɛn ye an ko min ma le Soir de Bamako Fasiriba n'o ye Yusufu Konate nin y'a ka sɛbɛn ye Yusufu Konate ko Ngwara kun donna MINUSMA ka kɛlɛcɛw sen la k'a fɔ u ti yaala Mali jamana kɔnɔ fɔ danganiya kɛrɛnkɛrɛnnen o ka sɔrɔ wa n'u bi yaala u bi taa ni malidenw ka kɔlɔsi ye maakura minnu bina minnu bi taa n'u ko a ma rotation o fɛnɛ fu kun serila o danna jamana yɛrɛ faamaw fɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko fɛn min ye Nations Unies ye a ka secrétaire général adjoint n'o ye Lakura ye o kɔni nana deliba de kɛ jamanakuntigi n'o ye colonel Asimi Goita yɛrɛ fa fɛ Asimi ko nzona nka ni n bi sɔn condition dɔw de la danganiya dɔw bɛ f'olu ka ɲɔgɔn sɔrɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko an bɛ don minɛ ko bi hakilinaw kɛra kelen ye yamaruya dira k'a fɔ bi ntɛnɛ Nations Unies u bɛna taali ani seginni daminɛ n'o ye rotation ye sɛbɛnnikɛla ko a ko minisiri min bɛ Alimanikaw ka sɔrɔdasiw kunna n'o ye ministre de la défense ye o kɔni kun ye kuma in kun fɔlɔ fɔ wa fɛn min ye ale de kun y'a laɲini k'a fɔ Alimanw ka sɔrɔdasi min bɛ u bɛna pan Mali kɔrɔyan b'a fa dɔ fɛ k'u bɛ taa yaala minisiri min bɛ armée ka ko kunna n'o ye ministre de la défense ye colonel Sadio Kamara o ko n'a ye cɛ ye a y'a pan k'a lajɛ na tasuma daw la sɛbɛnnikɛla ko o kuma min kɔni fɔra u bolila fa bɛɛ lajɛlen fɛ fɛn min ye Alimanikaw yɛrɛ u dusu kasi kojugu u ko olu yɛrɛ ka cɛ ba kelen min bɛ Mali la n'o bɛ Mali MINUSMA na k'u bɛn'u taa ni ka taa n'u ye u ka taa sɛbɛnnikɛla ko u ka taa a ko o yɔrɔnin bɛɛ a ko fɛn min ye wulikajɔ ye o nana daminɛ ministre des affaires étrangères Allemagne ta Mali ta u ni ɲɔgɔn cɛ kɔrɔfɛw sagona ɲɔgɔn kunna hakilinaw nana kɛ kelen ye sigikafɔ nana kɛ wa bɛn nana k'a kan MINUSMA u ka bolofara min bɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnenya Alimanw ka cɛden ji jiginna u ka to la an b'a fɔ a ti panko ye nka n'a bi pan an bɛ taa nin yɔrɔ in na an bɛ taa nin na an bɛ taa nin sira in fɛ sanfɛ an bɛ segin nin fɛ wa Mali de bɛ da aw kan k'aw taatɔ kɔlɔsi k'aw natɔ kɔlɔsi o de fɔr'u ye n'a ma kɛ ten a bɛ ɲɛnabɔ wa a kun tɛ ten fɔlɔ o tubabu ɲɔgɔnna janfanti tɛ o a bɛ kɛ ten de o de y'a kɛ cogo fɔlɔ kun bɛ taa yɔrɔ min ka d'u ye o t'u sara maa na o tɛ kɛ bilen cogo min ka d'u ye o tɛ kɛ bilen o banna pewu sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ sigikafɔw de nana kɛ sabula fɛn min ye bɛnkan kura ye ani baara kɛcogo kura ye o de sigira sen kan n'u ko a ma mécanisme sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ utukalo san 2022 o mécanisme kura o baara de bɛna daminɛ min bi kɛ sababu ye MINUSMA ka baara bɛɛ lajɛlen u ka taa ni ka segin bi jalatigɛ a kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko an bɛ don minɛ ko bi fɛn min ye Abilaye Diop ye a yɛrɛ y'a laseli kɛ wa fɛn min ye MINUSMA ka kuma lasela kura o
o ye muso ye ko min ma Miriam Desa Bless ale kumana ko in kan bɛnkɛra min kan ni kulo ma jɔ minisuma sɔrɔsi o sɔrɔsi n'a bina n'a bita i na cogo ani minɛ minnu bina i b'a kɛ lɛtiri ye k'a ci minisuma ma minisuma bi laban k'a kɛ lɛtiri ye k'a ci Mali faamaw ma olu b'a larawe k'a lajɛ o tuma ni ko min kɛra o kɔnɔna na ni fiɲɛ bɔra la minisuma fɔlɔ de ye responsable ye o y'a kɛ cogo ye a turu bi da o kun o ye kelen ye filanan Mali faamaw olu fana bi kɔlɔsili kɛ u bi jateminɛ kɛ n'olu diɲɛna waati min ka sɛbɛn d'i ma ka yamaruya d'i ma i bi sɔrɔ ka pan sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye sigi ka fɔ ani baara minnu kɛra Mali kiiri Mali lakanako ɲɛmaw ani Allemagne ni minisuma lakanako ɲɛmaw ni ɲɔgɔn cɛ bɛnde kɛra nin kan alamisa don ministre de la défense colonel Sadio Kamara ale yɛrɛ ni Allemagne kaw ka ministre de la défense Christine Lambrecht o kumana a ye kuma gwɛlɛ caman de fɔ Allemagne kaw ye ka kangari gwɛlɛ caman daw ye ni n'aw ko kaw b'a kɛ n'an bana n'an y'a ɲɔgɔnna wɛrɛ kɛ an bɛ Allemagne gɛn ka fara Faransi kan colonel Pasa e butɛ colonel min na non colonel in Pasa i ko fanvier colonel Pasa i b'a fɔ fanvier nka a tɛ sɔn ko ma nka a tɛ sɔn bundeni don n'i bolo da kan Faki i b'a wuli saraka bi jaabi kan colonel mon colonel l'enfant de Kabida mini Nara il est de Nara i bɛnna la sa jɔnkudaw ka dugu fan fɛ nka bi bɔ Kabida de mais kori tɛnɛmara mu den tɛ ayo tɛ non i y'a jɛ i soma tɛ nin ye zeni o la ɲɔgɔn i soma tɛ nin ye o i tila tiri mon cousin ni nara boy ngondo bahawa walma tɛnɛmara o den bi sɔrɔ dɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko bɛnkɔni kɛra nin kan o tuma sira bɛna di minisuma ma nin kan kan k'a f'u bɛ wuli u yɛrɛma bilen o banna Mali de b'u taatɔ kɔlɔsi an b'u natɔ kɔlɔsi wa u bɛ taa yɔrɔ min a bi sara an na o kɛra kasoladen ye o kunnafoni filɛ nin ye an ye min salo ka bɔ le soir de Bamako kɔnɔ a ka bi bɔli la Jean Seydou ne bɛ n bolo bugɔ ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma 26 mars jahadi don Jean Seydou k'a dɔn mun kɛra min ye sɛbɛnni kɛbaa ye a tɔgɔ de ko Bouakari Sangare Bouakari Sangare ko an ka taa Tumutu i k'a dɔn banki min bɛ yen n'u k'a ma ko BMS Babaliba min kɛra sababu ye ka BMS kɛ BMS ye ni ka banki in warakata k'a yɛrɛ kɛ Mali fa bɛɛ lajɛlen la banki in bonyana banki in kɛra banki jɔlen ye nka min ye a baarakɛla ɲɛmaa dɔ ye Tumutu mara la Jean Seydou k'a dɔn u maa caman de tun bɛ ɲɔgɔn fɛ min ye ka taa baga Mahamadu Sidibe ale min ye caissier principal ye ka mugu ci a la Tumutu Jean Seydou nin kɛra sibiri su sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn a min ye safo waati ye min kɔni ye marifatigiw ye minnu ma dɔn u nana bɔ jamakulu de cɛla ka sin ka min ye caissier principal k'a sama ka b'u cɛla ka mugu ci yan ka di yen ye bɛɛ lajɛlen y'u kɔda Jean Seydou k'a dɔn a caissier principal BMS a ye mun de kɛ mun de b'a ni a fabaw ni ɲɔgɔn cɛ Jean Seydou k'a dɔn maa si tɛ kɛ Ala ye k'a gundo dɔn a ko nin don hadamaden kɔni ka mana ganna ninnu maa damadɔ i k'a dɔn sigilen bɛɛ Jean Seydou ka sin ka na ayiwa BMS caissier principal a tɔgɔ de ko Mahamadu Sidibe Jean Seydou k'a kɔri dɔrɔn ka mugu ci a la k'a fa sɛbɛnnikɛla ko ayiwa jamakulu minnu kun bɛ yen maatɔn minnu bɛ yen barokɛbaw olu bɛɛ lajɛlen kɔni i kɔda maa si maa ɲɛɲini k'a faamu munna u taara ale kelen de ta ka mugu ci a la nka ni dun ye kow ta k'u lajɛ Jean Seydou k'a dɔn Tumutu ka bɛɛ bɛnnen don kan BMS banki nafolotigiw jagokɛlabaw Jean Seydou k'a dɔn olu de bɛ don ka bɔ caman kɛ sɛbɛnnikɛla ko ayiwa bɛɛ lajɛlen bɛnnen don a kan k'a fɔ Mahamadu Sidibe maa bonyanaba a nisɔn ka di Jean Seydou k'a dɔn a bɛ tila bonya fo ka tɛmɛ gɛlɛya ko nin tɛ abada k'a fɔ de ye ayiwa ko a kɛmɛ k'a damata ko kɛ maa na walima ko wɛrɛ politiki maa tɛ Jean Seydou k'a dɔn ɲɛmaa wɛrɛ tɛ banki kɔnɔ n'a sɔrɔla de nin ye kɛsi ye wari b'ale de ka bolo kan da tɔ la ka taa n'a ye taa banki dayɛlɛ i ka wari bɔ ka d'a ma a ka taa
jɔn se do o fana tɛ o makɛ sabula ka mugu cɛ ala sur place o kɔni b'a jira k'a fɔ ko wɛrɛ bɛ yen sɛbɛnnikɛla ko mɔgɔw kamana ganna nka ŋunuŋunu caman bɛ yen min kɔni dɔnna kɔsa fɛ a b'i ne ka waati bɔ dɔ kɔni b'a wele kuma bɛɛ k'a babali ne b'i fa koyi n b'i fa jɔn se do min b'a babali k'a wele n b'i fa mun de tun b'a n'o ni ɲɔgɔn cɛ ko jumɛn don ni balani b'u ni ɲɔgɔn cɛ kɔrɔfɔ jumɛn bɛ yen jɔn se do k'a dɔn ɲininkali de bɛ yen menace de mort ma ɲi dɛ sɛbɛnnikɛla ko menace de mort o de kɔni b'a nɔfɛ a bɛ waati bɔ nka a ye mun kɛ a bɔ o tigi de la yalima min kun bɛ menace de mort de kɛ o ye client dɔ ye banque in na wa mun don de dun ni ɲɔgɔn cɛ sɛbɛnnikɛla ko a mana tigɛ daw da dala jɔn se do k'a dɔn dankɔrɔba kɔni dari da lahara kunnafoni caman y'a jira k'a fɔ misisiri bɛ a tun bɛ baara in na a bɛ ne ka waati jan bɔ i k'a dɔn Tumutu jɔn se do k'a dɔn sigida min bɛɛ i k'a dɔn ayiwa a yɛrɛ tun bɛ sigida min na n'o y'a ka quartier u k'o de ma ko abaraju i k'a dɔn a yɛrɛ siso tun bɛ o quartier in de la jɔn se do k'a fɔ gɛlɛya wɛrɛ tun b'a ni sigiɲɔgɔn ni ɲɔgɔn cɛ ayi maa tɛ se k'o fana fɔ sabula sigiɲɔgɔn ɲuman jɔn se do k'a dɔn a furulen kun don wa min kɔni ye nin baara in ɲɛ a bɛ nin na Tumutu kabini bɛɛ mɛsi da la fo ka taa bila bi la nin gɛlɛya min dalen filɛ ne ka Sidibe sɛgɛrɛ jɔn se do k'a dɔn nin ye degunba ye bɛɛ kɔni dalen don ala sa k'a fɔ Tumutu nin ana ko bɛ se ka maa kelen bɛɛ lajɛlen sɔrɔ wulikajɔ de kan ka kɛ k'a ɲɛɲini mun ni min nana ni nin ye a bɔ jɔnw y'a kɛbaa ye nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ 26 mars kɔnɔ jahadi don Dabatugara ne bɛ n tɛgɛ don min bɔ ni sɛbɛn ye an ko min ma Nouvelle Horizon Fasiriba n'o ye Mahamani Ture nin y'a ka sɛbɛn ye Mahamani Ture ko bɔɲɛ laban ye boli ye Ivoiridenw ka mercenaires cɛ 49 min n'u minɛlen bɛ Mali bolo ni sigi ka fɔ o ma se ka k'a ko fura ye k'u taara da kasobonba la u ko min ma mandat de dépôt u taara kaso la mandat de dépôt bon u ka kasobonba la ayi Sɔrɔdasiw tɛ yan Sɔrɔdasiw ka kasobonba bɛ yen u bɛ taa yen Sɔrɔdasiw ka kasobonba bɛ yen naam Bamako civil de bɛ taa yen aw n'aw ɲɔgɔnnaw anw jɔnni kutubu o don an tilalen kuma na Aja ye n wele ko hali sisan ko ale ye tɔgɔ bila cahier kɔnɔ k'e tɔgɔ place bɛ ale bolo yen ne ko Aja jumɛn registre bɛ min bolo kasobonba la kɛ a fɔ Aja k'a ka ko banna ko ni ma bo gendo ya ngwa ka ma wɛrɛ tɔgɔ bila nge tita bi sirango jugu nge tita sirango ta ne bɛ taa mun na ye jeli n tɛ dɔwɛrɛ la n ka dili ni n da tɛ politique fana n gala nin dɛ aw minnu gala nin dɛ aw ka taa aw fana ka taa ye i kɔrɔkɛ ma taa ya jelikɛ in kɛ jɔnni Dabate wa Dabate ale kun tɛ jeliya la bilen o a ta kɛra politique kuma de ye min tun bɛ M5 kɛnɛ kan min ye faamaw muso bilennen o mɛnɛ da fɔlɔ wa i t'o fɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ a ma ɲa min kɔ a kɛra o ye sabula kunnafoniw jɛra k'a fɔ ntɛnɛndon utukalo tile 15 o ye bi ye fɛn min kɔni ye wulikajɔ ani baara minnu kɛlen bɛ procureur fɛ u ko min ma tribunal spécial min ka baara ɲɛsinnen bɛ dantɛmɛwale ani criminalité ma jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ ale kɔni ye cɛ 47 ye Ivoirien a taar'u datugu kaso la jalaki min b'u nɔfɛ i tulo ma jɔ wa u k'a don tentative d'atteinte à la sûreté de l'État o kɔrɔ o ye kuma ɲuman ye o jalaki ka girin koyi o kɔrɔ de ye an bɛɛ n'a kan ka janfa siri Mali yɛrɛ ɲɛmaaso de kama k'a dafiri n'an ma se k'u minɛ an b'u ni kɛnɛ karaba Ala k'an n'u bɔ ami sɛbɛnnikɛla ko a ko yɔrɔnin bɛɛ fɛn min ye procureur ye a ye sɛbɛn da u kan fɛn min ye mandat de dépôt u taar'u bila yen sabula fɛn min ye mercenaire ye u tilara ka sɛbɛn u ka dossier kan ni bigi rouge ye sɛbɛnnikɛla ko an bɛ don min na ko bi Mali ni Côte d'Ivoire ni ɲɔgɔn cɛ nin kuma in guwannen bɛ kosɛbɛ sabula fɛn min ye malidenw ye anw yɛrɛ de y'a laɲini k'a fɔ ko in ka kɛ sigikafɔ ye Mali taara i bolo maanabɔ Togo nɔfɛ n'o ye Fɔri Yasinbe ale ni na i kana kuma Mali ni Côte d'Ivoire ni ɲɔgɔn cɛ jango an kɔrɔkɛ Alassane Dramane Ouattara a bɛ se ka ko in faamu cogo min an ka nin badenya fɔ ni k'a sigiya fɔ sɛbɛnnikɛla ko Fɔri Yasinbe Yadema ale ye maa ci ka na Mali la ka na Mali faamaw lamɛn a ko aw ye kuma min fɔ ale ni a tɛ tɛmɛ nin kan aw ye ko nɔgɔya o tuma n bɛ boli joona n bɛ taa Alassane Dramane Ouattara kuma ɲɔgɔnya bɛn ka kɛ kow la u selen u y'a sɔrɔ Alassane jamanen bɛɛ a diminen bɛɛ fɛn o fɛn fɔra Mali fɛ k'o ye nɔgɔya da ye a bana nin bɛɛ lajɛlen ma
sabula Mali ma dɔwɛrɛ fɔ kuma saba Alassane ka jɔngwala fɔ an ye min kɛ an filila an t'a ɲɔgɔn na wɛrɛ kɛ o dɔrɔn tɛ an bɛ Mali to yen Mali kɔni bisibasali an t'an sen don a la wa an bɛ fɛn bɛɛ lajɛlen de kɛ n'an ka maa wɛrɛ bɛna Mali territoire kan a bɛ kɛ maliyɛnw ka yamaruya kɔnɔ nin dɔrɔn ne ɲinina u fɛ sɛbɛnnikɛla ko o tɛ ko gɛlɛn ye Alassane ko a ko ale tɛ sɔn o ma bi a tɛ sɔn o ma sini ale y'i kali min kan o de ye k'a fɔ maa ninnu nali Mali b'a kalama wa ale bɛ min ɲini o y'u ka bila sans délai sans condition o ye n'a bɛ san 50 a b'o de fɔ o tɛ fɔ anw ma yan n'a bɛ san 50 walima a bɛ gagner wa a bɛ taa sans délai fɔ ye ici c'est pas la Côte d'Ivoire hein sabali an balimaw bɛ yen koyi o ye tiɲɛ Nvanjini be yen Nvanjini be yan an balimaw bɛ yen dɛ n k'o de b'an fari faga ko in na malidenw de bɛ Côte d'Ivoire u ka ca ala ka saliji bɔ ala k'a ko banko ye a bɛ ban o a ka ban sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye Nations Unies secrétaire général adjoint n'o ye Lakura ye o ye wulikajɔ kɛ kana kuma Assimi sɔnna o ka fɔtaw ma fɛn min ye jamana yɛrɛ kɔnɔna na diinɛ ɲɛmaa minnu bɛ ani politikimaa minnu bɛ El Hadji Ousmane Seydou Madame Aïdara ka fara cardinal Jean Zerbo kan nin bɛɛ kumana Assimi Goïta mɛn Assimi Goïta ko a sɔnn'u bɛɛ ka fɔta ma ka mini min ɲinina Côte d'Ivoire fɛ nɔgɔya dala k'a k'o kɛ Côte d'Ivoire banna o tuma kɛlɛ bɛ ban cogo di n b'a f'i ye o kuma a bɛ ka gɛlɛya a ye fɛn fɛn fɔ n sɔn n'o bɛɛ ma an bɛ n'u bila nka Côte d'Ivoire k'a fɔ a t'a ɲɔgɔnna wɛrɛ kɛ o dama u t'a ɲɔgɔnna kɛ o u k'u ta Assimi a to ten sa n ko Assimi fana a ka ɲɛnka don n'a dimina ale dimi de a ye Assimi dimi bɔra o ko dira sariyatigiw de ma sa n bɛ min kɔni f'i ye Yohane Seydou i k'a dɔn Ala de y'anw wasa CEDEAO ka nin diyagoya ko in kɛ pour ka i balan k'i balan Alassane Dramane Ouattara cɛkɔrɔba jugu k'i anw joro k'an joro o ko bannen Ala ka tila o ma hali dɔgɔkun 2 bɔ ka ne bi anw da ka sin ka na Alassane Dramane Ouattara bolo don anw da ten gaba n ko Ala k'o de don sa Ala ko don Assimi nin to ten sa u bila ka taa dɛ u bila da dira kiiri tigilamaw ma a ko bɔra Assimi bolo jamana ko de don sa procureur de bigi rouge da u kan an ka procureur deli a k'a kɛ bigi bile u ka bila ka taa so nin ko in ka to ten a k'u bila ka taa Ala y'an wasa o a ka sagajigi da u kan u ka to du ye wallahi Ala y'an wasa kɔrɔ de k'anw janfa Alassane Dramane Ouattara k'anw janfa ka nin CEDEAO ka nin gɛlɛya in banba k'a sɔrɔ a tun bɛ se ka ban o kɛlɛ bannen dɔgɔkun 1 dɔgɔkun 2 ka sin ka na ale ka n'i yɛrɛ d'aw ma k'a yɛrɛ malo nin ko ya wallahi bon an bɛ mun fɔ Ala ye bilen Ala ni ce Assimi an bɛ k'a nɔgɔya Ivoirien tɛ k'a nɔgɔya koyi u ma denni ka concert bali ye concert ko dugulimamu wa dugulimamu dugulimamu kɔni ka concert ko kuma yɛrɛ jumɛn jɔda bɛ na de an b'an sɛbɛn ko la ko concert u ka ninnu bila dɔrɔn k'u ka segin u nɔ na c'est tout y a pas de problème u ma se ka kojugu kɛ u ma se ka maa fa u ma se ka foyi kɛ a ka da u ma u ka taa o ma u ni marifa jugu minnu nana o bɛ kɛ cogo di u ka marifaw ka dun u kungo de b'u bolo ye ko d'u ma awɔ ayi o bɛ taa da an ka sɔrɔsiw ma tesi a tɛ foyi ɲ'an ye e fana sa o marifa bɛ mun ɲ'an ye u ni marifa ni fɔn nana k'a bɛɛ don avion kɔnɔ ka taa a di Alassane i sago i ye maa jugu minnu bila ka na i ka maa jugu filɛ kara bɛ wuli a yɛrɛ la o e k'a to tɛ bani avion de chasse b'an bolo tiɲɛna u ka marifa ni ninnu di fɛn ɲa mais non toi aussi nin tɛ kɛlɛ ko ye u ka taa n'a ye naam kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ ɲɛdankura cɛ ka pub k'a ka feerefɛnw lakodɔn nɛgɛ kanɲɛ 12 sera Bamako k'a fɔ jiginɛw ka bonyamasegi bɛ aw ye Josi Seydou n bɛ n bolo bugɔ ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma Nouvelle Horizon ɲɛdankura Josi Seydou k'a dɔn ko in gɛlɛyalen bɛ maa 49 sɔrɔdasi minnu bɔra Côte kuma kelen ma se ka sɔrɔ a la min ye Ivoirien ye n'o ye Alassane Dramane Ouattara ale kɔni b'i sɔn k'a fɔ maa minnu n'u minɛnen don nin kɔni ye dabɔngama de ye Mali fɛ sabula Mali b'a kalama Mali faamaw ko nkalon ninnu nana na cogo min na fɛn ma fɔ an ye nkalon caman de tigɛra ka nani na u mina k'u filɛ Yohane Seydou k'a dɔn sigima fila ni ɲɔgɔn cɛ kɛlɛ man ɲi Yohane Seydou o de kɛra sababu ye i k'a dɔn farafinna ɲɛmaa caman bɛ yen minnu bɛ wuli ka jɔ la a ko in bɛ se ka dala sa cogo min i y'a dɔn a fɔra Yasin bɛ Yadema Togokaw ka masakɛ ale ye caman kɛ Yohane Seydou i k'a dɔn ale ye welewele da kɛ i k'a dɔn ayiwa min ye jamana fila ye a ka jamana kɔnɔ ni ka t'u kuma ɲɔgɔn ɲɛ Yohane Seydou hali n'a sɔrɔla bɛn belebele ma kɛ
i k'a dɔn bolo nɔbila sɛbɛn ma kɛ u ni ɲɔgɔn cɛ jɔnni sori i k'a dɔn kuma kɔni dulonnen bɛ o k'i bɔ a la vice secrétaire général organisation des nations unies ONU min ye madame Amina Awaji Mohamed i k'a dɔn ale ni bureau des nations unies pour l'Afrique jɔnni sori i k'a dɔn olu dalen don ɲɔgɔn na pour l'Afrique de l'Ouest et le Sahel min ye awa Mahama Saleh Amatif i k'a dɔn ninnu bɛɛ lajɛlen u bisimila la ayiwa an ka jamana masakɛ fɛ colonel Assimi Goïta a bɛɛ lajɛlen nin kutumu kelen olu fana n'an bɛ u bolo da u kɔ jɔnni sodi k'a dɔn min bɛ se k'a to hakilina ɲuman bi sɔrɔ fɛɛrɛ ɲuman bi sɔrɔ cɛ 49 kuruwari sɔrɔsi in na sɛbɛnnikɛla ko dangɛn don ma koyi jɛnsina ni jamana bɛɛ lajɛlen kɔni ɲɛsinnen don Mali ma min ye CEDEAO ye Union économique monétaire ouest africaine n'o ye UEMOA ye jɔnni sodi k'a dɔn o ɲɛmaaba Sénégalikaw ka masakɛ min ye futakakɛ ye Union africaine président Macky Sall jɔnni sodi k'a dɔn Macky Sall a sigi kelen don k'a fana kɔnɔ sɛbɛnnikɛla kɔni y'a jira ntɛnɛn nata bi yɛrɛ ntɛnɛn de don koyi bi ntɛnɛn Macky kan ka na sɛbɛnnikɛla ko jɔnni sodi k'a dɔn Macky Sall i k'a dɔn ale kan ka don Bamakɔ yan bi ka na min ye an ka président ye ka na a kuma ɲɔgɔn ye a bɛɛ lajɛlen bi tali kɛ ka ɲɛsin cɛ 49 in ma sɛbɛnnikɛla ko ninnu ka taa ka segin ni nani nin bɛɛ lajɛlen b'a jira k'a fɔ Mali bɛɛ kuruwari ni tiɲɛ cɛ jɔnni sodi k'a dɔn u tɛna diyagoya kɔlɔ u bɛna deli de la yan'o fana cɛ jɔnni sodi k'a dɔn a siɲɛ sabanan bɛna kɛ nin ye Ganakaw ka président min ye Nana Akufo-Addo o fana i k'a dɔn sigi kelen don k'o makɔnɔ jɔnni sodi k'a dɔn wulikajɔ ni jateminɛ min kɔni ye taakasegi ye ani Laginɛ Bisawo président général Umaru Sisɔgɔ min ye an balo ye jɔnni sodi k'a dɔn sigi kelen don k'o fana makɔnɔ juma wɛrɛ nata nin kalo tile o de don wa o sigi kelen don k'o fana makɔnɔ jɔnni sodi ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni y'u sogo donni ka na Mali kɔnɔ ni tiɲɛ ka na da Assimi Goïta kɔrɔ i ta ye tiɲɛ ye nka sama jo tɛ fɛn dɔ la a tɛ wɛrɛ ci kun bɔ Assimi Goïta an kɔni na nin deli min y'an ka kɛ faama min y'an ka den kunkɛnɛ anw nana ka n'i deli min kɔni ye awa Kɔrɔwarikaw ka masakɛ cɛkɔrɔba a filila fo k'a fɔ k'a to ten u bɛ kuma minnu fɔ nin de don an ka Mali diyara jama ni kuraba an ka Mali diyara hemo ni kuraba Allah o don dɛ Allah Mali tulonkɛ de bɛ kɛ miyanka la an ka danbe ni an ka honneur seginna ma mais justement check ninnu de kun ye nin fɔn filɛ nin ye nin bɛɛ da kun bɛ CEDEAO ka gɛlɛya la a bɛɛ taara ka na Mali la bi non a bɛɛ taara ka na deli kɛ Mali kɔnɔ bi ne y'a fɔ siya fila bɛ n'u ye fanga d'an ma k'an bɛ taa miyanka ni maraka ani maraka on diga miyanka kana an ka taa i b'o dɔn n jigi ni jiga ɲɛ Mingu ye sɛbɛnni an ye min bɔ nouvelle horizon kɔnɔ ɲɛdangura Mamutu te premier dia Jeka pub k'a ka feerefɛnw lakodɔn Taba Tunkara naam bala cogo bɛɛ di Josi Seydou ne bɛ n bolo bugɔ ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u kama la preuve sɛrɛ sɛbɛnni kɛba a tɔgɔ de ko Umaru Konatɛ Simbo a ko wulikajɔ ni cɛsiri ni jateminɛ juraw jamana nafolotigibaw se bɛ minnu ye olu ka jɛkulu de tɔgɔ ye ko CNPM CNPM n'o ye patronat ye i k'a dɔn bɛn ma kɛ wulikajɔ ni gɛlɛya i k'a dɔn a bɛ CPN kɔnɔ a bɛ waati jan bɔ o yɛrɛ de kɛra sababu ye a bɔ CPN faamaw k'u da don ko la bɛn kɛra min kan i k'a dɔn a wulikajɔ ni cɛsiri bɛɛ lajɛlen ka dabila ko in ka kalifa maa damadɔ ma olu k'a woloma ni k'a sɛnsɛn min ni min bi ɲɛ bɛn bi kɛ min kan olu k'o kɛ jɔnni sodi k'a dɔn o jɛkulu de sigira sen kan a bɛ ne ka waatinin bɔ nka kɛwale min bara ka ye olu fana na ni ala ma jan kɛ olu fana mɛn o mɛn jɔnni sodi k'a dɔn u bɛna wele bɔgɔ jɛnnen ka saratigiw fɛ yen sɛbɛnnikɛla ko nin kalifa yanni waatinin cɛ yalima o kan kɛ e yamaruya i k'a dɔn ko tigibatigiya yɛrɛ k'a fɔ i b'o ta wa sɛbɛnnikɛla ko tile fila in na u kun ye kulekan bɔ
jɛkulu in ɲɛmaaya so dilen bɛ so ya bacili ma cɛkɔrɔba hakili sigilen jɔli soto ngi k'a dɔn cɛkɔrɔba b'i ni ka bɔ a dabolo kan sabula min ni min fɔra u b'a fɛ ka diyakoya ko min don ayiwa min kɔni se NP de patronat ka kutumu kɔnɔ ala kana kɛ o ye kawale min jɛ ka jugu kosɛbɛ maa caman bannen don a ma sibiri don u ye ɲɔgɔn ye dɔ kɛ ɲɔgɔn ye in kɔnɔna de la sɔmin kun gelen don min na u y'a da kɛnɛ kan jɔli soto k'a dɔn ayiwa jɛkulu in y'a f'i ye cogo min soya golfa ka taa se ayiwa a ka danga fila ma n'o ye vice président ye Bouakar H Diallo ani Ibrahima Jawara Jordi Seydou i k'a dɔn u nana kuma minnu bɔ u bɛnna hakilina kura minnu kan n'u b'a fɛ o ka kɛ Jordi Seydou i k'a dɔn nin tɛ bɛn kɔni boloda sabula sariya cɛtigiden minnu bɛ ayiwa patronat kɔnɔ ani bɛnkan kologɛlɛn minnu bɛ yen Jordi Seydou u b'a fɛ k'a bɛɛ lajɛlen de yɛlɛma ni k'a bɛɛ lajɛlen falen maa minnu nana ka bɔ dugu wɛrɛ la n'o ye déléguéw ye Jordi Seydou k'a dɔn dɔw kɔni ye mankan yɛrɛ de wuli k'a jɔ aw ka nin hakilina kura in a tɛ dɔwɛrɛ camancɛ fanga kɔ k'a fɔ a bɛna ko dɔw diyagoya o ti ɲɛ Jordi Seydou k'a dɔn kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna ɲɛmaa kɔrɔ fila min bɛ yen n'olu bɛ wuli ka jɔ la ɲɛmaa nɔfɛ olu yɛrɛ k'a kana bɔ maa wɛrɛ bɛ u y'u bolo ɲɛsin olu ma olu man ka ɲɛmaaya ɲini Jordi Seydou k'a dɔn nin kɔni kɛra gɛlɛyaba ye nin kɛra mankanba ye sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn ko bɛ ne ka don dibi la ko don dibi la yalima ninnu bɛɛ lajɛlen dun kɛkun ye mun ye ɲɛmaaso nɔfɛ soya golfa i k'a dɔn a n'a ka danga fila sɛbɛnnikɛla ko dɔwɛrɛ tɛ ninnu kɔni b'a fɛ ka dabali kura tigɛ ka fɛɛrɛ kura tigɛ mɔgɔw ka hakilina na Jordi Seydou n'a fɔra ko sarakisɛ de bɔra awa maa tɔw ni ɲɔgɔn cɛ ɲɛmaa fila ni ɲɔgɔn cɛ o kɛra sababu ye ka aw yɛrɛ de wele ka n'a ka ko dilan n'a fɔra ko sariya wɛrɛ bɛna ta ka aw sɛgɛrɛ yalima patronat a gɛlɛya a banna wa Jordi Seydou k'a dɔn dɔ fara la dɔ kan nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ la prévu kɔnɔ sɛrɛ daba tungara n ka so dajuru minɛ n ka don ɲɛgɛn na o ti maa kɛ sotigi ye min tɛgɛ don ka bɔ ni sɛbɛn ye an ko min ma Midi Info fasiriba n'o ye Isa Fɔnba ye nin y'a ka sɛbɛn ye Fɔnba ko mun Isa Fɔnba ko dɔnkili min bɛ maa kɔnɔ o dakade minisiri n'o ye bɔbɔkɛ jɛma ye Alibuseni Sanu nafolo ani waritigi a ye wulikajɔ ani cɛsirikɛ Sanu Mali a nafolo ko bɛ cɛ min bolo a y'a ɲɛdɔn kosɛbɛ sabula fɛn min ye wulikajɔ ni cɛsiri ye n'i ye ɲininkali kɛ n'a fɔra ka minisiri fila tanu n'a ma kɛ fɔlɔ ye a bɛ kɛ filanan ye Alibuseni Sanu a ko a ye communiqué kɛ kabi Mali kɔni ye gɛlɛya sɔrɔ marisi kalo o kɔnɔna na a ye communiqué kɛ ka kangari da diɲɛseleke 4 waribontigiw ye ayiwa kabi ni kelen embargo min dasira anw ko a y'a cogo dɔ n'o ma kɛ nin bi majɛ kɛ n'o kɛra wariko a bi gɛlɛya aw yɛrɛ fanfɛla na sɛbɛnnikɛla ko ala ni dusuma ani fadenya Mali munɛ min b'u la o don u ma Alibuseni Sanu ka kuma lamɛn u nana embargo gosi Mali kun wabaw a gosi Mali kun kalo kelen kalo fila wariko nana bala Alibuseni ko n ye yɔrɔ min fɔ a ye ni ko a ka nin jateminɛ nin de don sɛbɛnnikɛla ko a ko nana gɛlɛya fo CEDEAO yɛrɛ jamana caman bɛ wariko nana guwan olu yɛrɛ la olu yɛrɛ presera embargo ka wuli sɛbɛnnikɛla ko embargo wulilen o kɛra sigi senfɛ min kɛra Ganakaw fɛ yen kalo tile 3 san 2022 sɛbɛnnikɛla ko wuli kajɔ ni cɛsiri ma seliyala sɛbɛnw ani kibaruyaw bɛ se ka ɲɔgɔn sɔrɔ cogo min jatew ka dafa Alibuseni a ye wuli kajɔ daminɛ wuli kajɔ in o nana wolo Mali ka wari min balanen bɛ n'a nafa yɛrɛ bɛ se jamana wɛrɛw ma ni Mali tɛ olu bolo ka bɔ olu kan o tuma ka bɛɛ ta di ma teliyala Mali n'a jɛɲɔgɔnw ni ɲɔgɔn cɛ danaya ka sinsin Alibuseni Sanu a y'o baara de kɛ i tulo ma jɔ n tulo b'a la o trésor la CFA wari a dette min bɛ yen na juru kun don n'a kun balanen bɛ n'a kun nana kɛ juru ye na juru tɛ ko in nka wari nabaliya ani wari bloqueli o de bɛna kɛ juru ye miliyari 85 a y'o ta ka di kɔkan jamanaw ma n tilara de ayiwa jɛkulu kɔnɔna na Mali ye wuli ka jɔ kɛ an donna jɛkulu minnu na n'olu bɛ baara kɛ n'o ye wari jɛkulu ye nafolo min kun kan ka d'olu ma i tulo ma jɔ miliyari 66 Alibuseni ko tali wari filɛ a y'a ta bon foyi ma Alibuseni pasa wari gazi ko wari gazi n'o tɛ maa bi bɛrɛ la ka tɛmɛ ni ministre des finances a bɛ bɛrɛ la mais a passe don o don i b'a fɔ k'a tɛ dumuni kɛ ko dɔɔni mi bɔ a la oui o tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen Mali n'a teri jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ n'o ye bangisow ye minnu ye Mali bolomagɔ a ko aw ka wari filɛ miliyari 65 y'o da tabali kan n'i y'a mɛn kɛra hɔrɔn ye maa ka juru t'i la a ma tila a ma tila dɛ
Alfuseni na maa fa bi koyi. Mali kan ka baaraba minnu kɛ baara minnu daminɛna Mali bɛ se ka bɔ nɔgɔ la cogoya min na Mali kun ye dɛmɛ ɲini jamana dɔw fɛ ani bangiba dɔw fɛ n'olu kun ye Mali dɛmɛ wari kun sarali balannen bɛ miliyari 215 la hawla wala quwwata illa billah lazim ay war ko bana yi coki miliyari 215 ayo da o nin tɛ 65 ni 80 ninnu na dɛ c'est qu'il a débloqué plus de 400 milliards. C'est l'équivalent que Babani nous a amené de l'Arabie Saoudite. Babani ni o ɲɔgɔn na de nana 400 milliards de francs CFA. Ni zone ni duguson. Sky Amakla alibi Alfuseni Sanu ko ako minnu ka juru tora Mali la juru sɔrɔlen juru balani a ye tɔɔrɔ min se aw ma u b'a fɔ o de ma ko intérêt o tuma ka aw ka intérêt segin aw ma i b'a fɔ sariyaw ni bɛnkanw y'a fɔ cogo min miliyari 5 ani kunkanfɛ a y'o da kɛnɛ kan o tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen minnu nana Mali dɛmɛ baɲumanya la miliyari 1 ani miliyɔn 170 o y'olu ka hakɛ a y'o ta ka d'olu ma min tora sa o ye commerçant minnu bɛ Mali la n'o ye dette intérieure ye o de ma se ka sɔrɔ fɔlɔ. Commerçant. Ana anw. Ana anw. Aw minnu bi facture ni kɛ don o don ka don trésor la. Ayi. U bɛ ka taa DFM na. Aw de ka wari ma sara. Facture ko do wa o ya aw ye aw fana kalannen do dɔnna anw ye o. Anw da kɔni ye hɔn. N'u ma dɔnni da anw fana ma sa. A ma sɔrɔ. Alfuseni ko wari bɛnna nin de ma. Jalison t'a bolo, dette intérieure t'a bolo, interview kɛ wari t'a bolo. Jamana kɔni yɛrɛma hɔrɔnya na. N'a dan'u ma an y'a fara ma. Aw y'a fara an bɛ kɔ kɔnɔ. A bɛ 2023 kɔnɔ wa? An b'o kɔnɔ. Wallahi. An tɛ semestre nata kɔnɔ kalo saba don dɛ. Ni jamana juru tangana bilen. Juru tangana. Non, Joël Sedou o ye baara ɲɛnen o. Juru tangana. Mais a banna o. Minnu tun bɛ téléphone ci la k'a fɔ ko juruba bɛ Mali la. Ko Mali ko diɲɛ bɛɛ bɛna tigɛ Mali la. Wa juru sarala han. Alfuseni y'a sara. Alors e dun ko cogo di? Alfuseni y'a sara. Joël Sedou ne bɛ n bolo bugɔ ka don ka bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma le sursaut Alfuseni dɛmɛba wari caman ka sɔrɔ ka jamana juru sara a fɔ ko directeur général de la douane Amadou Konate Joël Sedou i k'a dɔn awɔ jamana i k'a dɔn n y'a f'i ye cogo min min ye bolofaraw ani cɛtigɛw ani ndulonmaw don nka jamana kɛsuba fana wari fali k'a fa wari la tewu Joël Sedou i k'a dɔn o doni dan bɛ douaniers kunna n'a don fɔra douaniers bilama Joël Sedou i k'a dɔn ɲɛmaya ani lakile bɛ min bolo o ye Amadou Konate ye douane directeur général Joël Sedou k'a dɔn hakili jama baara ɲɛdɔn ma ani dabali ni fɛɛrɛ kura dɔnni ma dɔ bɛ fara jamana ka sɔrɔ ka cogo min Amadou Konate a filɛ ka wulikajɔ kɛ wulikajɔ min ni a kɛra sababa ye Joël Sedou k'a dɔn ka Mali douaniers yɛrɛ de bɔ yan ka t'u bila Laginɛ ayiwa min ye batonbaw ani n ɲini ka kurunbaw bi jɔ yɔrɔ min mina o mina n'a bɛ bɔ ka don Joël Sedou k'a dɔn foyi den kelen jɛbilen sɛbɛnnikɛla ko nin ye hakili ɲumanba ye nin kuma in de kun fɔra Mali ani Laginɛ ni ɲɔgɔn cɛ ministre fila min bɛ ministre de finance ko fɔ Joël Sedou k'a dɔn Amadou Konate a y'a waleya sɛbɛnnikɛla ko u ti kalo tile 12 tɛmɛnen nin nasɛbɛ tariku la diɲɛma n'a maana Mali ani Laginɛ ni ɲɔgɔn cɛ bɛn ni kelenya a n'an ye jamana kelen ye Joël Sedou nka Ala ye fɛn dɔ d'e ma i k'a dɔn a k'an bɛɛ lajɛlen nafa sɛbɛnnikɛla ko a ko nin wulikajɔ min ye k'a ko sɛbɛndiya nin bɛna dɔ fara jamana ka sɔrɔ kan jamana yelen nin bɛna dɔ fara a kan Joël Sedou k'a dɔn Conakry ani Bamakɔ ni ɲɔgɔn cɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko danganba dɔ kɛ ten Joël Sedou k'a dɔn bɛnde kun kɛra o ka Bamakɔ yan kabini avril kalo tɛmɛnen na tile 27 tile 28 san 2017 sɛbɛnnikɛla ko k'a waleya k'a sɛbɛndiya o fana ye kunnandiya dɔ ye o ye tereɲumanya dɔ ye Joël Sedou k'a dɔn min ye Amadou Konate a bɛnna ale de ma min ye an ka port naturel Mali to a la Laginɛ i k'a dɔn taamasira ni nasira minnu bɛ minɛn taalen ani minɛn nani na Joël Sedou k'a dɔn a ɲɛnamayara a kɛra ko barikamaden ye sabula faama bɛɛ lajɛlen bɛnnen don a kan min ye directeur général Amadou Konate a taara yɔrɔ in gurunbu kari sɛbɛnnikɛla ko Mali douanier minnu kan ka taa jateminɛw kɛlen don sabula n'i ye baara ninnu da k'a lajɛ u ko minnu ma image scénographie Joël Sedou k'a dɔn u bɛ tali kɛ ka ɲɛsin minɛnw ma minɛn minnu n'u bɛ lawali kɛ yɔrɔ jan fɛ minɛn o minɛn n'o ye feerekɛ minɛn min bɛ don walima min bɛ bɔ Joël Sedou k'a dɔn a sɛgɛsɛgɛli ko ɲuman a n'a dɔnni o tɛmɛnen kɔfɛ salibaw dilanna u ko minnu ma salle d'imagerie Joël Sedou k'a dɔn a bɔ directeur général a taara i ɲɛ da nin bɛɛ lajɛlen kan Mali nɔ don sɛbɛnnikɛla ko nin délégation ba min kun b'a nɔfɛ
Jean Sédou k'a dɔn Laginɛ ani Mali i k'a dɔn fɛn o fɛn n'olu tun bɛ délégation na bɛɛ lajɛlen ko bil hak nin de y'a kɛcogo ye min kɔni ye Bamakɔ ni Conakry ka gɛrɛ ɲɔgɔn na Jean Sédou soba min jɔlen bɛ n'an ka minɛnw bi don a kɔnɔ ka bɔ sɛbɛnnikɛla ko a kɛra tabarikala hali maa minnu bɛ taa doninda ni awɔ fɛnw na Jean Sédou k'a dɔn olu bɛɛ lajɛlen siyɔrɔ walima u sigiyɔrɔ ni bɛɛ lajɛlen dilannen don waasa baaraw bɛ nɔgɔya cogo min na est-ce que directeur général Amadou Konate Jean Sédou k'a dɔn nin kɛra awa kunnawoloba de ye nin kun ye sɛbɛn ye a ɲɛ min zalo ka bɔ le sursaut kɔnɔ a ka bi bɔli la sɛbɛn banna o i ye kalo tigɛ a banna ne kun ye kelen d'i ma k'i k'o fɔ n ko a banna o tora ji la bon ça c'est la première et la dernière fois. Oui, je suis d'accord. Quand je fais un truc, je te donne, tu le lis. Je suis d'accord. C'est un ordre. Chef, je suis d'accord. Merci. J'accepte. Min gadi ka kola. Ni ma ye i ka tiɲɛ segin ma dɔrɔn i ta ban. Ah bah non, an ka ko ma chef, je suis d'accord. Acceptez. Acceptez Kalandi. Jean Sédou, waati n'a ka waati ma se bi ta an b'a bila yan.